Sherifula lajɛbagaw an ka foli ni tanuni bɛ aw bɛɛ lajɛlen bi an ka welewelemada kɛnɛ kan an bɛ dɔɔni du kɔnɔ ka d'a kan diɲɛnatigɛ dɔɔni bɛɛ n'i y'a bɛɛ lajɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔɔni fila de bɛ yen o de nafa ka bon adamadenya la ni dɔɔni bɛɛ Muhamadu Rasululahi sallallahu alaihi wasallam nana ni diinɛ mun ye o dɔɔni ani adamadenya dɔɔni o de nafa ka bon ni dɔɔni bɛɛ adamaden kan an bɛ du mun kɔnɔ n'o ye an karamɔgɔ Ase Sherifu Usumani Madani Ayidara ka du ye yan nɔ ni silamɛya diinɛ fɔri ɲɛna i bɛ se k'i ban de n'o tɛ i b'a dɔn k'a fɔ wulibali firi ɲɛna ni adamadenya kɛcogo ɲuman dɔɔni sira yirali la n'i bɔr'o kɔnɔ i b'a nɔ i yɛrɛ la o la bi an bɛ welewelemada kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan ani an karamɔgɔ Ahmed Tidiane bɛna bi welewelemada kɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ an b'i fo an karamɔgɔ an ka bi welewelemada kɛnɛ an ne de bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo kɛnɛ in kan e yɛrɛ ɲɛ bɛ an ka Bamakɔ bolimafɛn bolilaw ka tagabolo la cogo di أيوة الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد وسلم تسليما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي ألفو كعلى بركة أمبي كشين نمانيني ألفي أكو كرباكا نوي كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرا سودنا سنمو أنا كصحابة نمو أني مغنيما منو فرلا وكا نبارا نمان كي فوكس نيولي ما يربي ألكا أمبلا جلين ولا o tɛmɛlen kɔ ka lamɛnban lajɛba jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo nin waati la ni alisilamɛya ka foli n'o de ala ka kisi k'an bɛɛ lajɛlen kan ala k'an hamina ko nɔgɔya ala k'an sago di k'an ka laɲiniw sabati ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ali i ye ɲininkali min kɛ an na bi ni o de ye an ka circulation ninnu ni a bɛ cogoya min na wala an yɛrɛ ka faamuya ye mun y'a kan wala an bɛ se ka min fɔ an yɛrɛ an nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni aw ka wulikajɔ ninnu ye siraba cogoyaw ka se ka kuma kan fɛn minnu bɛ mɔgɔw sabati a kɔnɔ u ka hakɛw dɔnni na nin fɛn belebeleba de ye émission min ni a b'a kɛ an b'aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn o la k'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ an ka circulation ninnu kan o gɛlɛya ninnu fanba caman ye dɔnbaliyaw ye caman fana hali dɔnniw kɔfɛ hakɛw respecté baliya k'a fɔ nin ye ne ka hakɛ n kan ka nin kɛ o lasagobaliya ani baarakɛbaliya ni o ye o dekun caman bɛ an kan circulation ninnu kɔnɔ fɛn min dekun minnu don dekun dɔnnenw de don ni u bɛ sen na o la a ka ca la mɛ ni aw yɛrɛ ka wulikajɔ ninnu ye an bɛ k'a ye peut-être faamatigi dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn ka yɛlɛma don u ka o ko ninnu na n'o tɛ an bɛ o dekun ye k'a fɔ an ka siraba an b'a ye ko dekun b'a kan dekun b'a kan sira yɛrɛ cogoyaw la k'a fɔ siraw ma fɛrɛli kɛ i n'a fɔ an mago b'a la cogo min siraw sabu ni mɔgɔ min bɔra an ka jamana ninnu kan ka kɔfɛ jamanaw sɔrɔ tuma dɔ la n'i ye siraw kɛcogo ye yen ka tila ka na ye an fɛ yan i b'a ye ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ munna minnu taara peut-être kɔfɛ jamanaw la i n'a fɔ tubabu jamanaw la mɔgɔ min sera o yɔrɔ la ou bien américains fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ni sera ye ka lajɛli kɛ olu ka sira bɛ cogo min ka tila ka na anw fɛ yan i b'a ye ko dekun fɔlɔ k'a bɛ sirako la o la dekun fɔlɔ bɛ sirako la kɛnɛkanko de don mais parce que mɔgɔ bɛ se k'a ye la parce que embouteillage ni fɛn caman minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye sira dekun ye ani sira ma fɛrɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ kari caya tɛ anw de fɛ mais ka sɔrɔ n'i y'a lajɛ kɔfɛla la olu de ka ca ni an ye u ka jama i bɛ taa sɔrɔ a jamana ninnu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ capital ka ca maliyɛn yɛrɛ ye capital dama jamanaden o ka ca ka tɛmɛ mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan o kɔrɔ olu ka jamana kan mɔgɔ min bɛ yen o jaga tɛ an fɛ yan mais avec tout ça i b'a ye hali dekun ni a b'u ka sirabako la i bɛ taa sɔrɔ o ye jama caya ni embouteillage min bɛ yen mais dekun min bɛ anw fɛ yan parce que jama caya ni embouteillage o siraba dekun na fitinin dɔrɔn de ye siraba dekun min ka bon o de ye accident minnu bɛ kɛ mɔgɔ dekun minnu bɛ kɛ sira kan o n'a nasiraw la o de ye dekunba ye mais anw minnu ni anw de jama ka dɔgɔ i b'a ye anw de ka accident ka bon ka tɛmɛ yen nɔ ta kan ni o ye u ka siraw bɔcogoya ye o ye fɔlɔ ye ani tuguni u bɛ u ka jamana sariya siraba sariya o respectelen don u bolo ka tɛmɛ anw kan o la ni a y'u fila ta k'a bila ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn a bɛ dekun fɔlɔ ye ko dekun fɔlɔ bɛ anw ka sirako la dekun filanan bɛ sira matarafabagaw minnu bɛ boli sira kan dekun filanan bɛ yen o la dekun filanan min bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ dekun dɔ bɛ u yɛrɛ la dekun dɔ bɛ se ka sɔrɔ
jamana yɛrɛ cogoya ta fɛ mais dekun fanba o bɛ bolikɛlaw yɛrɛ de la anw bɛ a ye cogo min sabu ka d'a kan n'i sera ka i ka droit dɔn sira sariya n'i sera ka olu dɔn o la ka ca la i b'i taa cogo dɔn nka ni mɔgɔ min ma sɔn ka sabati o kan sabu ɲɛdɔnbaliya ye fɔlɔ ye ni i tɛ fɛn ɲɛdɔn o de la n'i ye kuranɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun ko yala est ce que mɔgɔw bɛ se ka kɛɲɛ minnu b'a dɔn ani mɔgɔ minnu t'a dɔn est ce que u ka garadi ye kelen ye u tɛ kelen ye min b'a dɔn ani min t'a dɔn bon caman de bɛ yen an ka siraba ninnu kan siraba yɛrɛ sariya ye mun ye u t'a dɔn wa a caman bɛ yen u ka mago tɛ hali a ɲɛdɔnni na fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ka ca la mɔgɔ minnu bɛ mobili ninnu boli fo permis ka yala i ka se k'a boli o la permis kun ye k'a lajɛ yala dɔnniya b'i la wa bon nin baselen don kan mais kuma dɔ la anw fɛ yan nɔ i bɛ se ka permis sɔrɔ cogo bɛɛ la i b'i ka so kɔnɔ kuma dɔ la i da ye ka wari bɔ a bɛ taa d'i ma i ka so kɔnɔ ye wa nin ye dekunba ye an ka jamana kɔnɔ yan par exemple jamana minnu filɛ n'u u bɛ ɲɛfɛ n'i taara mɔgɔw bɛ bɔ faransi de k'a fɔ an ka permis ta mali la yan n'an seginna faransi an bɛ taa changer o de caman bɛ yen parce que pour que i bolo ka d'a kan fo k'a sɔrɔ danaya bɛɛ sabatira ko ko karisa ko conduite ka mobili boli a bɛ se a la a dɔnniya bɛ a la ka mobili bɔ a place la ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais o dama tɛ yala a b'a boli siraba min kan komi a kelen t'a boli ani mɔgɔw de don o sariya bɛɛ dafalen don a la wa f'a k'o fana dɔn parce que ka mobili bouger o dama tɛ dɛ fo k'a dɔn mobili bougerlen a bɛ taa yɔrɔ minnu fɛ sariya minnu b'o la k'a sɔrɔ o bɛɛ matarafalen don ale bolo a b'o dɔn bon o défaut belebeleba o bɛ an na yan n y'o de fɔ permis bɛ sɔrɔ k'i dalen to i ka so kɔnɔ mais ni ne y'a sɔrɔ n dalen n ka so kɔnɔ est ce que a dɔnniya bɛ n na kuma dɔ la mobili bougeli dɔnniya bɛ n na mais n bɛ mobili boli n kelen t'a boli o de la anw yɛrɛ permis ta waati min mɔgɔ min bilala an ɲɛ an ka permis taliko la o ye bon Sidi kɛrɛnkɛrɛnnenya na ale de bilala anw ɲɛ an ka permis ko la Mali la yan tuma min na parce que anw fana bɛ taa mobili boli tuma min a y'a sɔrɔ an bolo jɛlen don mobili bolili sira kan mais ale a taara n'an ye ka fɛn caman yira an na sariyaw cogoya la o sen fɛ a ko ne ma de ko ne ka n jija ni n bɛ mobili boli ko n k'a bila n kun na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sira kan ko a si kunkolo tɛ yen ko fo n kelen o la ko n'i y'o bila i kun na a ka ca la fili caman bɛ yen k'i t'o sɔrɔ sabu ka d'a kan n'i y'a bila i kun na ko si kunkolo tɛ yen o la i b'i yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ mobili boli prudemment tuma caman i bɛ mobili boli ni yɛrɛ kɔlɔsi bɛɛ ye mɔgɔ min bɛ a hakilisigi ye mɔgɔ min b'a fɔ a bɛ bila i ɲɛ i b'a fɔ nin man ka bila ne ɲɛ e yɛrɛ bɛ taa a ka ɲɔgɔn gosi a bila i kun na ko o man kɛnɛ o la ni o sabatira e yɛrɛ bolo a ka ca la sira bɛ jɛya o la kuma fɔlɔfɔlɔ n tun bɛ fɛ ka fɛn fila de bila ɲɔgɔn kɔrɔ ni olu dɔnna ninnu ka fɛn gɛlɛyara mun kama f'i t'a sɔrɔ pour que bɛɛ bɛ se ka balo siraba bolili bɛɛ bɛ se ka to o kɔnɔna la ka sɔrɔ dekun t'a la o kɛlɛli kama o de y'a to nin gɛlɛyaba ninnu donna a la bon o gɛlɛya en tant que o tɛ anw fana fɛ yan k'a dɔn ko karisa est ce que a ka kan n'a ye o dɔnniya bɛɛ ka sabati a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ an k'an ka laɲiniw sɔrɔ parce que permis na anw fɛ yan nɔ k'a fɔ ni i y'a kɛ k'i ye kerenno jɛ k'i ka permis ko jɔra o ka dɔgɔ anw fɛ yan dɛ démarcheur min bɛ bila i ɲɛfɛ hali n'i taara u ka pike bɛɛ gosi k'a bin t'i ka so dɔrɔn a bɛ t'i sɔrɔ yen nɔ o la mais mɔgɔ min ye pike kari walima k'a gun k'a bin n'a ye permis bɔ k'a d'a ma sini n'a taara fɛn wɛrɛ kari walima a taara don mɔgɔw la o kɔrɔ bon nin de ye an ka dekun fɔlɔfɔlɔ ye ne bɛ se ka min ye ko kow tɛ a cogoyaw la sariyaw ma dafa a dafa cogoyaw la sabu n'i y'a ni yɔrɔ wɛrɛw lajɛ minnu ka ca n'an ye u ka bolimafɛn ka ca an ta ye u ka fɛn bɛɛ mais anw minnu anw ta bɛ dɔgɔya anw de ka kasara ka bon siraba kan sanfɛla la ka tɛmɛ olu ta kan o b'a yira ko matarafabaliya o fɔlɔ ye an ka ɲɛmɔgɔw i b'a fɔ o ye ɲɛmɔgɔ kunda ye kana se bolilikɛlaw yɛrɛ ma a ka ca la caman tɛ a maîtriser u bɛ boli ten u kan ka boli sariya minnu kɔnɔ u t'o dɔn u t'a ɲini k'a dɔn o de la n ko an bɛ aw yɛrɛ fo ni a ka nin wulikajɔ ye ni mɔgɔ minnu bɛ aw suit a ka ca la u bɛ bɔ fɛn caman kalama o la hali o bɛɛ dɔnnen kɔfɛ sariya dɔnnen kɔfɛ o fana t'a dan ye fo sariya labaarali o la caman bɛ yen minnu tɛ sariya labaara a baara cogoyaw la feu de stop dɔnnen don an fɛ sariya la parce que olu ye panneau minnu ni a dɔnnen don mais a ka ca la min b'a matarafa o de ka dɔgɔ a ka ca la caman bɛ kɛrɛ fila lajɛ depuis u natɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ u tɛmɛna mais ka sɔrɔ sariya la i jɔ dɔɔnin bani n'i y'i jɔ
o ye lakalali de ye hali min t'a dɔn n'o y'a bɛɛ y'a dɔn ko jɔyɔrɔ de ye nin ye e i jɔ dɔɔni ka temps ta ka wuli kuma dɔ la dɔ bɛ yen o t'a dɔn yɛrɛ o fana n'a dɔn ko ja nin ye jɔyɔrɔ ye mɔgɔ kan k'i jɔ ka lajɛli dɔ kɛ ka temps dɔ kɔnɔ fɔlɔ o la nin défaut ba bɛ anw fɛ yan nɔ fo an k'an jija ka ninnu de matarafa o kɔrɔ n'i ye anw ɲininka an ka hakili la an ka circulation na anw b'a fɔ ko a dafalen tɛ n ye cogoya minnu f'i ye o cogoyaw bɛɛ kan anw b'a ye ko dɔ bɛ an ka circulation jɛ hali bi an bɛɛ kan an cɛsiri an kelen kelen ko an bɛ se ka kɛ siraba kan boli la an bɛ se ka kɛ o matarafaba ye hakilisigi kɔnɔ ani sariyaw labatoli kɔnɔ an bɛ o de ɲini ani an balima bɛɛ lajɛlen fɛ o la i ka jaabi fɔli la an bɛ se ka min fɔ o de ye nin ye. an karamɔgɔ o faamuna i ye yɔrɔ dɔ fɔ o ye tiɲɛ a fɔra n'i bɛ bolimafɛn boli i b'i ɲɛfɛ mɔgɔw ka bolimafɛn boli i b'i kɔfɛ mɔgɔw ka bolimafɛn boli i ka kuma kɔnɔ i y'o de yira k'a fɔ n'i bɛ sira kan dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ tɔ ninnu fana ka fɛnw jate minɛ k'a sɔrɔ e t'u ka mɔbili kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka ɲininkali filanan ye mun ye ni accident kɛra sisan dɔw bɛ kule a yɛrɛ ka laɲini don ka d'a kan a fɔra a kana nin kɛ a y'o kɛ dɔw fana bɛ kule ala ka latigɛ don an karamɔgɔ an fɛ k'a dɔn accident danfara jumɛn bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ laɲini don wa latigɛ don. alhamdulillah accident yala laɲini de don wa latigɛ de don kuma dɔ la a fɛn a jaabili ɲɛ ka misɛn dɔɔni mais an bɛ fɛn min ta fɔlɔ o ye a bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o kɔrɔ an b'a fɔ ɲɛnamaya yɛrɛ bɛɛ sigilen don latigɛ kan latigɛ parce que latigɛ fɛn fila de don n'o ye alqada wal qadar latigɛ dɔ bɛ yen o tɛ jɔn ka se kɔnɔ latigɛ dɔ bɛ yen o bɛ jɔn ka se kɔnɔ mais a bɛ wele k'a bɛɛ bɛ latigɛ kɔnɔ mais latigɛ dɔ bɛ yen i tɛ juger n'o ye mais latigɛ dɔ bɛ yen i bɛ juger n'o ye par exemple latigɛ dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ tɛ juger ni minnu ye masalan i wolola i ye farafin ye i wolola i ka jan i ka surun i ye cɛ ye i ye muso ye o ye latigɛ min ni ala y'o don ka ban a ka latigɛ bɛɛ kɔnɔ o banna bon tɔw fana i nana balo ɲɛnamaya kɔnɔna la i filɛ ka jifilen fa bi k'i min ji la a bɛ latigɛ de kɔnɔ o n'a ma latigɛ a tɛ se ka kɛ mais jɔnni de ye jifilen fa e de y'a fa jɔnni y'a min e de y'a min o kɔrɔ o se b'i yɛrɛ ye n t'a dɔn n'i y'a faamu o la accident globalement an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ latigɛ kɔnɔ global la mais latigɛ tɛ ko ala kɛlen don ka min imposer ko fo nin de ka kɛ bi kɔni fɛn dɔ kɛ mɔgɔ dɔ tan non o tɛ ala k'o kɔnɔ mais ni o kɛra fɛn o fɛn mana kɛ an b'a fɔ latigɛ général la fɛn bɛɛ bɛ o de kɔnɔna la mais n ye mɔgɔ dɔ tan ou bien a kɛra tan an b'a fɔ non ala ka latigɛ tɛ latigɛ min ko a kɛlen don k'o d'an ni ɲɔgɔn cɛ ko f'a ka kɛ o la masalan ne bɛ n ka mobili kɔnɔ kilo hakɛ walima a tɔgɔ ye di kilométrage hakɛ dɔ de ɲininen don ne fɛ n kana tɛmɛ nin hakɛ kan masalan a bɛ panneau ye o bɛ se ka 30 sɛbɛn a kɔnɔ ko 50 sɛbɛn a kɔnɔ kuma dɔw o la i man ka tɛmɛ 50 kilomètres à l'heure i man ka tɛmɛ o kan yɔrɔ min o la e nana i ye vitesse ba ta i tɛmɛna o kan i y'a bila 100 yɛrɛ la san na mɔgɔ dɔ bɔr'i ɲɛ walima bagan dɔ bɔr'i ɲɛ i ko i bɛ fɛrɛ minɛ san o hakɛ la mobili yɛlɛmana mobili bɛ yɛlɛmali min kɛ yala ala de tun ye latigɛ k'a fɔ ko non ko i ye dan tɛmɛ o dan tɛmɛ o de kɔlɔlɔ o ser'i ma mais a ti bɔ latigɛ min kɔnɔ ko fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ a bɛɛ bɛ ala ka yamaru kɔnɔ ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ sabu ale de y'a dan mais nin tɛ segin ala ma nin bɛ segin mɔgɔ min n'a ma sɔn ka a ka hakɛ respecter o de labanna ka jaabi a ma tan o la fo an k'o de ta k'o dɔn kosɛbɛ parce que hali k'a bɔ nin na hali diinɛ ko siraw mɔgɔ dɔw bɛ na n'a ye k'a fɔ wayi dɔw yɛrɛ ye gulɔmina ye u dakanw de don sabu a bɛ ala ka latigɛ kɔnɔ n'ala ma min la an b'a fɔ olu tɛ tiɲɛw ye o dɔw ye hadamaden yɛrɛ de ka laɲini ye latigɛ bɛ yen dakan bɛ yen mais laɲini fana bɛ yen n'i y'a laɲini a bɛ don latigɛ de kɔnɔ n'i ye min laɲini a bɛ don latigɛ kɔnɔ sabu ala ko n ye se di aw ma n ye se di aw ma n ye sira fila dilan aw ye mais n tilala ka se di aw ma o kɛliw la o la a bɛ e yɛrɛ de bolo ko n bɛ jumɛn kɛ n bɛ jumɛn to yen o la n'i ye min kɛli daminɛ o bɛ to i ka latigɛ kɔnɔ mais jɔnni y'a laɲini o kɛra e yɛrɛ de ye o la an bɛ se ka min fɔ kasara minnu ni a bɛ kɛ siraba kan ko a caman bɛ yen latigɛw bɛ se ka y'a la kuma dɔ la a fila si ma fili kɛ a bɛɛ bɛ a ka duraw kan mais a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka jɛngɛ peut-être min ka mobili boli la n yɛrɛ sago ma kilométrage hakɛ min ɲininen don n fɛ n bɛ o hakɛ kɔnɔ mais
bolo bɛ se ka bali ka jɛngɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw n bɛ se ka taa don e la walima e yɛrɛ bɛ se ka na don ne na o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ yen an b'a fɔ ko latigɛw bɛ se ka o kɛ k'a sɔrɔ an si ma laɲini mais caman bɛ yen olu fana bɛ laɲiniw kɔnɔ sabu hakɛ minnu ɲininen don fɛ respecter e nana e ko n bɛ se ka boli ka tɛmɛ nin fɛ la i ye vitesse ta e ni mobilitigi dɔ ye ɲɔgɔn gosi o la a b'i ka laɲini de kɔnɔ o la an bɛ se k'a fɔ fɛn fila in a walawalali tuma dɔ la a ɲɛ ka misɛn mais n'a dayɛlɛla hakilimaw bɛ tata sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a faamuya ko an bɛ se ka min fɔ latigɛ bɛ se ka y'a la ni n y'a f'i ye cogoya min ye mais kuma caman a bɛ segin an yɛrɛ ka laɲiniw de ma ni o ye sariyaw labatobaliya ye ala ka faamuya ko ɲuman di an ma. o kɔfɛ an karamɔgɔ an bɛ ziyara ɲɛkɔrɔla la ani mawuludu a wagati la i bɛ taa sɔrɔ bolimafɛn min bɛ boli bamakɔ mali kɔnɔ yan o wagati ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ yen o la welekan jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin bolimafɛntigiw ma o wagati ninnu kɔnɔ walasa a ka se ka kɛ hɛrɛ ni baden na. alhamdulillah ziyara an filɛ a waati la ka ban a sera an ma o la weleweledakan min bɛ an bolo ka ɲɛsin kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen na sabu ziyara i y'a fɔ cogo min fɛn de don an fɛ yan Bamako yan fɛn min ye fɛnba ye mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ ka na a kunbɛn et puis bɛɛ bɛ u kunda dɔnɲumana kan ni o de ye an balimaw ani an baw o dalen don yɔrɔ min ka se ka taa ziyara kɛ yen o la an bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kuma bɛɛ o de ye hakilisigi ni basigi ye nali cogoya la parce que i b'a jate mobili hakɛ minnu ni o bɛ ta ani moto hakɛ minnu ni o bɛ ta ka se nɛgɛsow ma mɔgɔ hakɛ min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan a jamako dan don o la ni basigi tɛ ani hakilisigi tɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabu u k'a dɔn k'a fɔ anw jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na karamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ ɲuman bɔra i ka so ka na ziyara kɛ hɛrɛ la bɛɛ ɲuman ka segin i ka so o ye karamɔgɔ ka fɛn ɲinita belebele dɔ ye a mago bɛ min na waati bɛɛ o la en tant que dekun ye mɔgɔ fitinin sɔrɔ i k'a dɔn o dekun ɲɔgɔn bɛ ale kan walima a ka girin ka tɛmɛ o kan o la an bɛ o de ɲini taamakɛla kelen kelen bɛɛ fɛ bolimafɛntigiw k'o ka se k'u jija waati kunkurunin dɔrɔn de don an wulila an bɛ taa ziyara kɛ tile kelen tile fila an bɛɛ bɛ tila ka segin so an sago ma alhamdulillah ka sɔrɔ tɔɔrɔ foyi tɛ yen mais kuma dɔ la ni hakilisigiw ma kɛ o cogoya kɔnɔna la fo dekun dɔ ye dɔ sɔrɔ o bɛ guwan an yɛrɛ la kosɛbɛ o la an b'o de ɲini an kanuɲɔgɔn kelen kelen bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ yan ka taa doyimana ziyara in na a bɛɛ ka taa basigi kɔnɔ hakilisigi kɔnɔ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ko o ma mɔgɔ si sɔrɔ o la siraba kan kasara minnu fana bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ par exemple o bɛ kɛ panni ye ka sɔrɔ accident tɛ foyi tɛ o la bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bɔ o dekun ninnu kɔnɔna la cogo min o la an bɛ a ɲini ala yɛrɛ de fɛ ala ka bɛɛ ɲuman bɔ i ka so hɛrɛw la ka taa ziyara ɲuman kɛ hɛrɛ la ka tila ka bɛɛ ɲuman segin ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ ala k'o kɛ an bɛɛ lajɛlen inshallah. Amina rabi. An karamɔgɔ an bɛna jamukan sira a kuncɛyɔrɔ la mais an bɛ ɲininkali laban min k'i la ou bien kuma laban min ɲini fɛ o de ye n'i bɛna don bolimafɛn kɔnɔ walima i bɛna yɛlɛn bolimafɛn kan i bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ walasa k'i tanga bolimafɛn basi ma. Alhamdulillah dugawu bɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya Seydi Seydou Ousmane Madane Haidara a yɛrɛ delila ka fayida dɔw di nin kan ka ca la ni mɔgɔ mɔgɔ b'o kan n'i ye a kɛ ka yɛlɛn moto kan walima nɛgɛso kan walima ka don mobili kɔnɔ ou bien avion kɔnɔ a ka ca la i bɛ seyɔrɔ sɔrɔ ka sɔrɔ dekun ni tɔɔrɔ foyi ni o mi i sɔrɔ o la karamɔgɔ ye o fayida di an ma ni o de subhana allazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu mukrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun alhamdulillah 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 siɲɛ 3 o la karamɔgɔ ye fayida min di nin ye a arabukan de ye ni o de ye nin dakurunya fila in ye ko subhana allazi saniya bɛ ala ye ala min ye nin bolimafɛn ninnu karaba an ye o la bolimafɛn ninnu karaba an ye bolimafɛn a bɛ se ka kɛ so sanfɛla ye a bɛ se ka kɛ ɲaamɛ sanfɛla ye ou bien fali sanfɛla ye o n'a ɲɔgɔnnaw parce que nin ye aya min ye i b'a ta k'a lajɛ nin y'a sɔrɔ ni bolimafɛn minnu bɛ an bolo bi olu tun tɛ yen o kɔrɔ taama tun bɛ kɛ ni fɛn minnu ye o tun ye sow faliw ɲaamɛw olu n'a ɲɔgɔnnaw ye o la u b'a fɔ ala sanuya bɛ ala ye ala min ye ninnu karaba anw ye ka sɔrɔ ni a kun kɛra anw yɛrɛ ye an tɛ se k'u karaba
a ka ca la so ninnu fanga ka bon maa kelen ye fali ka daminɛ olu la ɲaamɛw o fanga ka bon maa kelen ta ye mais maa kelen b'i sigi a ka f'i ɲɛna yɔrɔ min ka di i ye ka se i se yɔrɔ la o la o bɛ segin jɔnni ma ala sabu ala de y'o dan ye ka tila ka o kolo an ye tuguni ko sanuya bɛ masa ye masa min ye ninnu kolo an ye ni bolimafɛn komi bi ne bɛ don mobili de kɔnɔ walima i bɛ don avion de kɔnɔ avion nɛgɛkuru k'a ye mɔgɔ kelen k'a pan ka taa se a se yɔrɔ ma ka jigin i b'a dɔn ko se bɛ ala de o la nka i b'a segin ko ala ye faamu dɔ di an ma ka fɛn ninnu kolo an ye de o la o bɛɛ bonya bɛ segin ala de ma ala e min ye nin avion ko la ye ou bien e min ye nin mobili in kolo ye walima nin moto min filɛ ala sanuya bɛ ala ye ala min ye nin fɛn in kolo anw ye ka sɔrɔ an yɛrɛ tun tɛ se k'a kolo an yɛrɛ ye nka an bɛɛ bɛ segin o ala yɔrɔ o la n'i y'o fɔ i b'a fɔ tanu bɛ ala ye tanu bɛ ala ye tanu bɛ ala ye siɲɛ 3 a banna o la n bɛ segin a kan tuguni bamanankan na pour que a ka faamuya sanuya bɛ ala ye ala min ye nin fɛn in kolo an ye ka sɔrɔ anw yɛrɛ tun tɛ se k'a kolo an yɛrɛ ye wa anw bɛɛ bɛ segin ka taa o ala in de ma tanu bɛ ala ye tanu bɛ ala ye tanu bɛ ala ye siɲɛ 3 o la mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɔni ye nin fɔ ka yɛlɛ i ka bolimafɛn kan ka bɔ i seyɔrɔ la i bɛ ka min ɲini ni ala sɔnna i bɛ se o la hɛrɛ la ka sɔrɔ tɔɔrɔ ko foyi m'i sɔrɔ yarabi ala k'a kɛ ten ala k'an bɛɛ sago di an ma alhamdulillah n y'a dɔn nin fayida in bɛna kɛ nafaba ye aw ma nin jɛmukan in sababu la aw bɛna nin faamu ka se ka to ka baara kɛ ni nin an karamɔgɔ an b'i fo dan tɛ foli mun na kuma laban b'i bolo k'a di. Alhamdulillah kuma laban min bɛ an bolo o de ye ka aw yɛrɛ fo a ka nin wulikajɔ ninnu na k'a ye fɛnw don fɛn minnu ni a nafa ka bon ni an tora ka an sigi ka lajɛli kɛ ka se ka jateminɛ ni faamu yɛrɛ ye a ka ca la degun caman bɛ yen o bɛ bɔ an ka nin société ninnu kɔnɔna la o la hakilisigi o de bɛ ɲini an kelen kelen bɛɛ fɛ yɔrɔ bɛɛ la bolimafɛn bolili sira kan sirabakan kasara mun kosɔn o bɛ se ka dɔgɔya cogo min o la folikan o dɔrɔn de bɛ an bolo ka tila ka dugawu kɛ an ka jamana yɛrɛ ye ka hɛrɛw don a kɔnɔ yarabi ala m'o kɛra dekun ko minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala de y'a wilibaga yarabi ala k'a wili ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamad wa alihi. Sirifula lajɛbagaw nin tun y'an ni an karamɔgɔ Ahmed Tidiane ye walasa ka se ka bi siraba kumakan welewelemada kɛnɛ sigi an tulo garisɛgɛ a n'aw ye garisɛgɛ kɛra nin de hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamad.